أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله ثم الحمد لله. أمي الله سبحانه وتعالى تنو أما غشيرة وكرة كفوا أربعة دماغ تيدا دولا فوي كليني فهم بنيا أنا أكنو كم وفناكر عليه ودي لا إله إلا الله. محمد يالا كتشيدني محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نية إسلام يا دكتورnya kagak lagi ni Islam ya donggai. Kami kanu anu punya kera Islam ya donggai nyokma Islam ya Bismillah. Fokan nasi ala keraka Islam ya labamu. Allah Akbar. Kasaba udau ka. Kasabu tabu na udau ka. Kasanga manima minuni amme ulu kume. Hanya dogli. Beka ngena ma kira kanun anu bunya ani kishi konna ani da. La ilaha illa Allah. Ku fo ngati amani ni kanga min ganu. Ka kanu ta ka mo fo kata inni fili fe nganu no fe. O de manga nyashi fe wara mo. Allah akbar. Harmadini fe fona kar alai. Kada ga alai turu ngoro mi ga armadini to dado. O mana turungoro masai manga kanu arma de fe kata da haga dala de ay boya mi nge eto dado o ba kanu kata da haga dala todi iba kanu de fo kata inni to kanu ina fe o de la ilaha illa allah o kanu manga nyeshi hore de mo fona kara alai to ko rai alaka nyuma de isa ja ko tala de ni yayi ko alaka turungoro make ye ese blani kwetala ni ba ala ka sangolo joro e ba ka dugoro ga ba ka fiya sama akaji etsa kata oko ibe atwa ni mila o yata bulu mila yata kena mila o yata e fa be ko mana ala ko ni ya soro nganne mo kende ki labo ma wele nganne kan nemo kemme ke labo ko tayra tila kato o wo wele me de ko mu wele nganyu ma kamo nganu allah nyaki wa makiye o kuma silama ye kanu dina de boya dina do la ilaha illa allah wa ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam akanya ma yakono ay dabra inde wala de kadaka ay silama ya fulka ka ke assalamu alaikum o kray kishibe awka allah akbar emami ninyi efo wala mawdi makulu nafura ne fo bay nga ngani ko alaka aw gerske kishi Allahu akbar ma don ngadi adonga kanu afoli kishi e amo tugo disa dina yere ali islam Allahu akbar o farata be kishi de mo daha dawra wala kanyera benefit ala ko Allahu akbar ko ko nana ni nyere ma japo ya okurai nana nyere ma jaako ya oh okmana alhamdulillah ni rabbina mani yere wa iduna kanu dafe aw fuli fana assalamu alaikum ye o kale be mo yo wonde ni be mi muhammadu ma kede o naw nyaake muhammadu ko fe anaka sahabo ko fe o yanga poddu ni nyaako no o wala de ko am qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni allah akbar na ko bi ala fede o ko kam Muhammad la de maminge na yo blala wanja ki do de allah akbar
kuma alhamdulillah bi china no ye rabashu o janvier kalo tile mo nan de tile labi mais la sur folo kono kata nera bora tamana ala bi do magala ga ko ni tan ko mi nge tamana ngo wajulu de la abi somme wala ngala onga adama de ni nana jen kono kaba kenya ni ku jita kaba kenya ni ala kra sallallahu alaihi wasallam ga dine laseli ki sedo o sabara kono ko ba vla ko to gido fo fo mo lafiya kana fo bo miri de Allahu akbar fo ka tala kira dakabro kono ama lafiya Allahu akbar o kama kuma nyebla kama bifina foli do be kala sai o foli ani do ga o edmeni lama ba beledele foli ngoro ko fe silamata fulani assalamu alaikum maliko ka ani maliko no ka ni aw beledele ge sege kishi mina o folu be talge fe jmena ala ka hera udu kado tama yoro la nya ki wara me yo fo mali dine nyama do so ramurula do fe Allah ni turala Allah wajul kala kun wana dine jezeli chesri bado kun beb dine chesri ga ka famia o da yoro ba ke no le Allah akbar ma abdulaziz yatabari am do ga ya rabbi ala ka hinana ala ka ya fama ala ka da rasulullah tara ta ci wala fo mo c'est du shoot ta ci go ko ñene mo tam ci may Allah do ga ya fa yalla tay ala ka ya fa amune dina mo we chedo saya be soda bela ti cheto ati soda de ma ko to min guni na no yi do mai no yi baraka nyani no ere dine la se nyalo e hanni anga koyi anga kodo nga koyo e kengere nyana koma uya ngole ka fanya kengere nyana kanye ado ke kabla mbe o tamali nana na atigara jo sokona ya kasene ado ka mama be dine la sela ay bana bede ndaga dine adama ko mi ngamo no sorola o da hani bani kele nyadi ko mami jesir mo ke ya do ga saya o gram mali bela ngama nga dina mingo mali dayru sama mau mali finitigu ngako mo autorité fa mau serasu polisi gendarme abeni kaka faso yang kenya ide anjoro memina angme kashmina abe korofe abe klefe abe kuramba fe ataka sunyana kata amaro ngulu me kata madamaka ni disa kene do pewi redi ka ko frituku desra je mana re maralla desra ka adama do hakliski okma ati janga singo atwadi jose warata ingo be ka chaya ngayara afora biwa mafobi de kamni korove la halaw be ka ke anyi kangar do da minu nu ni umso nu dew u fara me nyona mugo kunga fe barko kunga fe genzele do kala ya tayga kai anya fam ta ga saka hey anga kashi olu kashi do ala bali wala ka fo anu hina be nyona ngana nyanzi ko be kota sina masai ma tande kana Allahu akbar muso do de kashirai yatime do de kashirai
amma sama mun mafuro ala ko waye kashi de ni ka samu afo fa zura ta yana sa Allahu akbar atato fajr la ala ya la je famo be mi polisu be mi gendarme be mi fama tamante bela de Allahu akbar ha tleni atala je finitigu chamata mena olu tle ni makede kata ke da nyesuma wala tambali faji fe hala ba ma re kora Allahu akbar nandi amega nambe na ko ba ma ko jit na tanay ba ma re kora ko bura ni nyore ngonna surasu kangu miri gadu kangu miri gendarme kangu miri polisu kangu miri faso fini yera tara mune kamode ko ga faso de untanga ube akatanga wa ayo nyini ngai na fembo ko me aga sunya de Allahu akbar bale ay do ga do ke foite amulo ble ni do te Allahu akbar ay no boray mali islama jera kami islamo jera kami ko nyamai no afomo ko sai president Mahmoud Diko kam skorba ana ya ka famina Allahu akbar ay nyare blaka kan wa nyare blaka ngeli telefon naka fo ni kengera nya oy boyay oy kilinya o kacala anga bushkuna do kacandi ke rezo kona nga do ala ala tige nyare ni soro o yalla wa ñu bidu ko sinna la soro to ame moni tamani no fon dimina abe bora bawdela bare bi senga dela kata ma faka mo wulo baw ko ala yo geleya kuma te bang bam suma to ma do kam soro bani ala ka hinana mina ala ka ya fa wala ka dara suma amin ka fo Mahmoud Diko fanay ali jadi nga do baye aga ci ya do mi na ko kengere ya ka fo le karmo nyare ay ci na se komo ami se ci na se liga no ka fa sira wa nga do kengere le okay musoro bani inshallah taala ala ka kabru no mina joro mi no dime mo Diko mo ya rabbi ajore vali ala ka shini kelaya ana hagali mana sabali ko odi amo no boray ay ko wara lase ko ka lase mo ye anga choro ba chef buya ka ki sele ka mo sele no e shana mala dingay ka ki sele kana bo ko ya oh e sele mo kala yi kai do ke ya rabbi ala ka sena ni mai mina bina ko mi ngam ya rabbi ala ka ngana bo mina kodo be kodo nye kodo ka bo kodo yi buye be joro bamina abe president yanye president ni mo ko bene aka anga sigi buye ala ka sigi lene abe mami no ala ka sigi lene amma je famille ni je fangani je na fule foye ala ka ala de ta Allahu akbar buye be o den no nay Allahu akbar minga bo minga sanna ni ye hani nani ado dara ka ba alla be kera minga sanna ni ye wa ka boy o ye biye ka to asigoro la kamge kamali president wele o kera mama ye naya mago bila mali premier ministre wele naya le mago bila o wale ka blade lawo mo yo lu desi ala ya lesi ay bi sabara de ko so na nyina na fa to
na manjo do politique bina klo kanga maba bela buya ta buya inde mo jera kasi ato oro la de hotel ala ka turu moro abe mi no na ala turu ko fodo ni se moro juni kenega juni jugu dole o be ta ka dese fa ka noro turabu na le bo si no na ko jme me jamana ko na le sigile tise bo nyina bo jamana nyamme ka sake mo aki se wa kono ka bina yanno ko sobete sila mo kacha o dole do jamana nyamme do akanu be skuna hal minu da tijani yawi akanu be skuna hal min da salama wi ashiba yoromi ani buya bambaka o ta jamana president ka president chama na ke tiga siro ina katafia minu mbe fanbi ubita kitoi o kuma minga boni na ninyi wa nafaka boye we ka kangarda ka isi wala lai ibe ka naya wallahi abita ira do premier ministre no aji bube bega buye koy kanaya abi bule kata olani tara mi voye boya bodela e kanaya em fika division mla mona ya kamede sabo ke chedo bengara ga kama ben la shewara akana torba mo nona ay torba ndoi aka je fama nungole pata nyongra koro aka sanduru kala nungole pata nyongra koro sandangera nungole pata nyongra koro ale be tanyo leni sanduru kaba jojo temena sandange ba jojo temena ko bi to aga yorena Allahu akbar anga be o bi to sigi be ngara kala sigi wa hukma min me min yo bonye ale te yugo yaba mai anga be ka to sigi ka sigi o tere ko mo masai bunya min nimo ito si yoro laide misaka sandangela famon num wele uku si yoro blaka taw nyongri koroy ne yisikile tala kammi fo wallahi ko bitu kono nga katoka wuli kanaya amo foti fende nga isikile bi min lay iga nan to laya hada ga be sigoro wala ka sigoro de ni je yugo yabani ito mai ya mara di miso mo ni ba fe minga ka kaya ndip man zena taga blede she werata ay ito uwele ibine dado fe fe nanno apuye moso fama ka do ki sebedo moso fama ka do ka mali islamo moso fama ka do ka mali jamana dewni uwele ikikata kwa foi utabu talafiu inshallah udabu ya mini ulla siramo hakla mboka oyenne oyelle ga sade bu yere bo do titi o tene kala ne bebo do o mamde tene kala ne yaro ka bo abes goro mena anga jiga sigete wa kitoy ku wele ka tu to ku nyongra koro aka soro ki tafuye bu ya bo de la wo bo de me katma lere kan yaka kada ka fitna mo chama be yanda singoro jeyina to be yanda singoro bin dina ko teglini wede dina mai te janyin nay itay do bulo kay ka jede o wele ka tu nyongri koro ika bo ya bo de la ifatoro de ka biya kanu mama yero ay la samu chedo anasira are ko na ngame ga atafo wanga la dilkay ni wonne chede halbi alaka mal probutu halbi alaka mal probutu no boray amal make e dogram voka fo amal ke Ousmane Salou Traoré ko Muntada Almamido o le ko ni Ahmad Quran taka yanga ka kono taw fo ko sobe ko ceri jenfe o akay alere magay ngabla la folo ni o lamena o am soro ka bunya dagure mo nduru akoro turu jenfa na koro am soro ko ke inshallah taala
hal be ala ka tiɲɛ de amin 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 ka feere nin wagati in na n'a ka di mun ye u ka ja ta ka d'a kan an bɛ fɛ ka lasɔrɔli de kɛ fɛn dɔ la fɔri mun kɛra sisan kɔrɔnɛ tun bɛ ka feere fɔri kɔnɔna la kɔrɔnɛ traduilen don français la filɛ nin ye a traduilen don français la a kɛra kɔrɔnɛ traduilen sɔrɔli ma nɔgɔ an bolo o sababu la mɔgɔ caman girinna kɔrɔnɛ in kan k'a san fɔri kɛyɔrɔ la ka taa di misiw la ka taa di mɔgɔw yɛrɛ ma ka kɔrɔnɛ in de filɛ nin ye nin kɔrɔnɛ in a tɛ bɛn a silamɛ ye k'a kalan mun na jɛkulu mun bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko alikaadiyaniya minnu ko ko nabi ɲuman wɛrɛ nana alakira muhamadu kɔfɛ sallallahu alayhi wa sallam nin ye olu ka kɔrɔnɛ dilanni de ye sɛbɛnni mun bɛ yen sɛbɛnni min b'a la o ye arabukalama ye ka ɲi nka o y'a filani k'a bila tubabukan ni fɛn minnu b'a kɔnɔna la o bɛɛ bayɛlɛmalen don fɛn min b'a sabati k'a fɔ ciden wɛrɛ bɛ na alakira kɔfɛ o kɛlen don k'o de bila kɔnɔna la o la dɔw y'a san ɲumankɛ bolo ma k'a laɲini o b'a di mɔgɔw ma k'a laɲini o b'a bila misiw kɔnɔna la a n'o n'a ɲɔgɔnnaw alihamudulila o y'a laɲini ka ɲuman de kɛ minnu tun b'a la ka taa n'a ye fɔrikɛyɔrɔ la kɔrɔnɛ ma fɔ k'an ka taa n'a ye fɔri la n'i y'a sera fɔri la o wɛrɛ b'a kɔrɔ n'i y'a sa o bɛ tila ka papiye dɔ d'i ma k'a adrɛsi b'o la k'o kɔntakite a santi yɛrɛ la laɲini ye jumɛn ye ka mɔgɔw bila nin taabolo in kan dɔnnikɛlaw ye mun fɔ taabolo in o de ye k'a fɔ silamɛya taabolo tɛ o kama n'i ye a donna kɔnɔna lajɛ paji 700 ani paji 30 sɛbɛnni mun kɛlen don a dugumana la tubabukan sɛbɛnni na a filɛ nin ye waati n'a cogo o tɛna se ka fɔ o bɛ a kalama n b'a kɔnɔ kuma fɔ ka d'a kan dɔ a ye min kɛ o tigi nana ka na di yan n y'a minɛ k'a kɔnɔna in kalan a bɛ n bolo a bɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn bɔ fɛn mun b'a kɔnɔna la ka se ka a jateminɛ n y'a ye a bɛ lahalaya mun na a man kan silamɛ k'a kalan ka d'a kan fɛn mun b'a kɔnɔna la ni ala ka diinɛ tɛ taa n'i ye nin baji in lajɛ misali bolo nin misaliya de ye k'a di baji 730 sɛbɛnni caman b'a filɛ dugu ma tradition kɔrɔ kɔrɔjɛ fɔli filɛ de tubabukan na yan ka sɔrɔ ka sɛbɛnni caman commentaire kɛ dugu ma yan o commentaire mun kɛlen don dugu ma fɔli 4 bɛ yen o kɛlen don k'o bila a la mun b'a jira k'a fɔ ko b'a fɔ ko diinɛ wɛrɛ tɛna kɛra kɔfɛ ala y'a fɔ yɔrɔ mun na k'a fɔ ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين على كراتين ما من فلا يرمنا ناس راحل بركات تفصيل خاتم النبيين كراتوكم بألا خاتم الخاتم نيا كراتوكم كراتوكم بفرو دفن النوين تبعنا يندا سما لو كان لك أن يكون تجمع بك كل آية فسرك كوكلا لما نقول منا ko a kɔrɔ de ye ko ciden wɛrɛ nabiɲuman tɛ n'a ka tugu a nɔfɛ k'a fɔ k'a taara dɔrɔn nabiɲuman nana o tɛ nka nabiɲuman bɛ na o y'ale yɛrɛ ye n'a taara ko khalifaw bɛ tugu a la ni khalifaw tugura a la o kɔfɛ ko nabiɲuman bɛ na ko aya laɲini ye mun ye k'a b'a jira k'a fɔ ko prophète immédiat a taara dɔrɔn dɔ wɛrɛ ka tugu a la k'o tɛ kɛ ko de ko o khalifaw nana khalifaw taara mun kɛ ko nabiɲuman nana o kɔfɛ o de ka o la mahamadu ye kɔrɔna mun bɛ yen n'o sɛbɛnlen don ka n'i bila a kɔnɔ e mun ye tubabukan sɛbɛnnikɛla ye ne y'a ta k'o kalan ne yɛrɛ ma fili o de kama o b'a kalan ni haramu ye ka d'a kan fɛn mun bɛ mɔgɔ fili k'i bɔ i ka diinɛ kan k'i bɔ ala kira ka taabolo kan k'a to i bɛ dɛngɛniya sɔrɔ ko ciden wɛrɛ nana ala kira kɔfɛ o kɔni o ye kafiriya de ye o ye lasuli ye dɔnnikɛlaw bɛɛ bɛnlen don lasuli mun kan o de kama taabolo ye dɔnnikɛlaw ye fatuwa mun b'a la a tɛ jate k'a fɔ ko firika silamɛya taabolo dɔ tɛ nka a bɛ jate k'a fɔ taabolo ninnu bɛ silamɛya kɔba olu de ka kɔrɔmɛ dilanni filɛ nin ye ka a sinsin k'a dɔn an senkɔrɔ k'a bila tubabukan sɛbɛnni na donc n'i y'a ye i bɛ nisɔndiya ka sa walima n'a jira n'a bi fana o y'a sɔrɔ ale t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ k'ale de bolo ale nana k'ale ye kɔrɔnɛ dɔ ye bon ko kɔfɛ ale taara fɛn dɔ y'a kɔnɔna la a y'a fɔ k'a jira ko amadiya taabolo kɔrɔna don ko awɔ n'a bɛ n bolo yan n tun b'a la ka a kɔrɔla kalan fɛn minnu b'a kɔnɔ ka jateminɛ k'a la
nganye fe munyala ore ka fo ni mo kile datu fe fi man be wala man karbala iba bonde ko koso amma ila salamu la kana sala kala kadaka ko na te muselelo ala ka sallallahu alaihi wasallam ay ko na mu sahabo bulu amma sala ko tumula sabu mu ba ko na la ko famiyate ni ana ya ko shara ni fitna dole dole kadaka mamu lowe na la ma ga sigelo adina kala o caman bɛ o yɛrɛ dira ne a kɔrɔla fila dun de ka se ka faamuya dɔw sɔrɔ dina la aw ne nisɔndiyabaga ko t'a la i bolo dɔ de kɔrɔ walima dɔ taara fɔlikɛyɔrɔ la mun ye a fɔ ye bi ko olu ye den 20 de san a la o den 20 de san a la 1000 de o ye den 20 de san a la k'a di mɔgɔ ma ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ a la o cogoya la o b'a sɔrɔ dɔ fana y'a sɔrɔ o cogoya la fɔlɔ mun sera n'a ye o fana ye nin de fɔ k'olu donna ka yaala fɔlɔ kɔnɔna la olu ka bɔ waati min na koko ba ye fɛn caman fɛ komi ko ala ka to a kan fɛ yan ala ka kɔrɔda a ye o baara san ala yɛrɛ a dusu ye a wagati a silamɛya ka d'a ye n'a fɔra ko ale ye wari fɛn wɛrɛ la nka ala t'an ba don o la bɛrɛbɛ o fana y'a la ale fana y'a san suguya la olu ɲɔgɔnna camanba de bɛ yen n b'a dɔn olu fana y'a san ten o la kɔrɔna in de filɛ nin ye n'a y'a lajɛ ka ɲɛ kosɛbɛ a kɔrɔbɔrɔ ye bɛn tigɛ ta nin cogoya la a n'o y'a sɛbɛnlen a sɛbɛn le premier Saint-Coran ka sɛbɛn ka texte arabe et traduction française donc ka sɛbɛn ka sɛbɛn anglais la tuguni ko the Holy Quran Arabic text and French translation o sɛbɛnlen don a ka anglais la nka n'i ye a fɛn fɔlɔ dayɛlɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a sɛbɛnna santiri mun y'a kɛ o sɛbɛn bɛ yan k'a fɔ communauté islamique Ahmadiyya o sɛbɛnlen don a kɔnɔna la communauté islamique Ahmadiyya ni tɛmɛna la dɔɔni notisi mun ci a sɛbɛnni daminɛw la uruju kan n'o ye pakisɛnɛw ka sɛbɛnni ye a sɛbɛnni kun fɔlɔ kɛlen don n'o de ye taamasiyɛn minnu b'a kɔnɔ o taamasiyɛnw walawalanlen don ne olu ka sɛbɛnni de ye a ko ye k'a jira an na an k'an yɛrɛ kɔlɔsi a la an kana to ɲuman ɲinini la ka taa yɛrɛ bila juguman la ne farati kɛra i bolo diinɛ ko la o kɔrɔ ko jahanama ko i y'o de ta i yɛrɛ bolo diinɛ ko farati a n'a sabati jahanama ko n'a diinɛ ko don fɛn mun y'o ye an kana taa an ka faratiw la ala ka hakilima di an bɛɛ ma ala ka diinɛ kanu ko d'an ma sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alhamdulillah summa alhamdulillah wati na mi ambal make solu trawe ale klara ka nafununa anga mota shel mamatul bali amna jamu da kan sasa inshallah taala alhamdulillah amalma laman kalaw ay ngaram ko ba no mutada almami Sheikh al-Ustaz Usman solu trawe ma fa ko kono jiya da ko nyawla ay silamaw ladi uswami ka jarawla o ka silama jago jugu ye o kana ta maga fena femi mi o ka silama cion bulu ho ale rabulu kira wala kana ala kara ko fe o bi ma ka silama ya cien ko de silama rane akoloji ko ko tede koloji nyere warawal mingara wala ba korofal mingara ba mangala ko kute ko warawal mindira duguma ko awala de ka fo ko rab segna ala kra ko fa sallallahu alaihi wasallam o ko dagre yi kafiriya de ale bulu kuma rane manga sa kuma ra kunyo de mo ko rane sani dabla o kuma yere wala to afa ayame ako rani kurana ko era do o sera sugula talawa ko era de ba sangoro ni e kurana se sugula kama fa mal makay chedo amafo ani bari onga ni dusugo jugu wala ma karsam mandiye ala wode kangarda wala yajri man dam shilana kono ala alla tadiru idru wa aqrab li taqwa kwanni ma do mandi amandi ko kani ibla kala daliya to ide handi juga be na ce ko aka juga yi o kana to kibi ce bla o kana to kibi la daliya bla
ni o bla be bi kana ka ya ka la dilika de idra ila dilaka ta wa aqrab li taqwa wadi kasur ala isra'ina oh ama fa akra mo kayna ad sugotu ahmadiya mandinye o dusu mala de ayi se dada ciyo ka kata Allahu akbar dimise minu me kala la nu mata nye fe busebe olu nyinga ere bolu kala iga wala nala ka fo Muhammad sallallahu alaihi wasallam korna dina minga apmita sugula maga sugula kayira jira mogola ne de ala ka cide suku ukaza o maga sugudo toy ani jabal la jere yoro ala karap mi tamay kata sa kama fo kafir wor wa fo e kun yekray afle tamana ngela sugula ya wa qalu ma li hadha ar-rasuli yamshi fil aswaq ala era bini tafsiru ge furqan o suratu furqan kay era bitla ka fo ko bura ko muna ahmadu ga gafe taraye farla far ko re sugude tawa ne mata sugula mo be ho wala yoro mi kadine nyafo itaro adama de re do be dini kutu kula fiu ube mi no o sugu no nyono o kuma na ala kreya do mo be yoro mi dine kanga ta nyafo e ala kreya yere o ke ebo wala de mo mo madrasa wala ika tafsiru keto nga ahmadu dubu ya fe ko hubuga sheya yumi wa yusimu inya datu grasa da kra findo e ire be ka mi ko ibo soso ahmadu no fe o be munye do ba ka ala kra de jela ke o ko te do o te dine ko e bede mi ala kra te sugula amita muso de flawa amita ne fa no ka smo ngo mo de be iba be ka fo kira firero fo fe me to di daba nan ni daba sabaw ni daba kelo na ku te ka boy sale kana to du ka je ku to sare de korana taram ni onge badu kanga mingi na neto fuye iba ka fo ku maktaba cha boy sale ni korana matatu na tami wa ma fiye ka ba ko du be kunu mai ka so madai ahmadu ya tam mali fuara la bite sangelen de samblate e kunna bide ko yewa e ala wo be madu jede e kunu ma de sai klese be ku je ka ba a shafo de sai o ere ka daburiya ko kunu yo ke ku butlaka papier dodi ku soro yoro anu ka telephone numero bola c'est ça o munyira o ba dira de madugo mi men ngono cedo ni imadami nan na nyinga o e dangana made iye kuma fo na ya sere ka to kuma ngoro ni fo ka daga ngani ibela ka ba kana fo bi ko bele tasmana e ba ki be kululu e fa be ke dano e ka ba tasma bi fa be ali fa be jeni ka ba e kuma ngani yoro ni fo nga juga mi may disku na de iti ceye ble ko do de ba jere ka fa wa mawdo madugo dana mawdo bu dama ka fo futu foitu ka qur'an ngono mi fo dina ko o kama uye papier dia uye rubi soro yoro mina ani uka atwale weleli ne ga jur siraw o be bala Allahu akbar gafe re fana bora yoro mina adura ne ga yoro mina o be bala o be ba jira ando gonde na febe ngira mali kona kacha sa jama bi nyina de e wuli kuma foire re bane ka tro kana o kuma fu fo kabla genfe ni sebe beta Allahu akbar amma fo ni ci ini baraji ngaye kala no malo ye kram go be malo Allahu akbar o dinati ta fo sugula e foire to wadi foire sugu bade ni kurane matai dine gafe matai abita rojme mu yala kere sugula sugu kedela mu yala ka fo qur'an ko kafiru be ka kira la ko kira ni sugu ayo kuma e faralo lu kawa era ka der ko qur'an ni sugu e ala be ka kafiru ka kuma le qur'an ko mal hadar rasuli yamshi fil aswaq kun yemu ngrai a fle sugula o e kafiru ka kuma ka de era fle ko defoni ika misiri kono kibo ka amari Allah goshi wo yemi ga amari Allah goshi de kafiru de kala kala goshi o kuma jer me kala kala baraka je kono bi wo yo ka amadi awde forio dario pare o ma bela kada ko anga bara da wore imam mahdi nana ka ala kara ka dinami na tara ka dafaletu ko dafale nda ka ceri je fa bela gele fe hali ko talbaw amadi obi qur'an la ka tablay ma do bi tay
uka dia bolo kungola ubi arako de iba ubi livre ndate ka akala ubi tabo dakura doka iba uka dina ko singa bulu fete ubi so ko ga bo jena fe ala o anda de ebe dina jezel la jogori Allahu akbar wala ni ko no maga jama kulu kere ala bisingi ibla no man nen no fete e kan naje kafru ye pon fo ala kiramo e fle ko fo amana jama kulu mo o man hada rasul yamshi fil aswaq ibtlaga wala di misra ga dimso moy tafsir keto ala kirap mita yira gira ka wele da juma be yoromi sugu ape wele dai kana dinam ni amade o ba ko ladege gela bala bi e ko moko mi ato kera ata suratu furqan ta sai ko kala Allahu akbar ikurane ko ni damo gonna o tam dai o man hadar rasul yamshi fil aswaqi mo nona ni ngira mo e suwo suga be nandara zugina ma sore nandara zugina ba sore yamshi fil aswaqi mo fi sugu de fil aswaqi Allahu akbar kwa bi abe sugu bela yin je ato akeba kan doro an ma ga fire le abe soni anyaje andara abe ko kiro ko ya kafru ko wala kram wa market de ka geza le nan de quoi bayin balle mo on zalika min ni afoke amado ko za je kono ka sebe ka tere ka kuma ka tere ayo tan wala mabulu television mo mo no inda atwa MTI je 24 sur 24 kan shabe bala ka tere kata ni forme ka americain be na be français ambe na be galon ambe o nyono skushite fu ka amado sore kada ka sabo tuuli ble olu utade ada de bauna he ame sebekala la go shira kafiru fe tugomi etla ka soga Allahu akbar la man kalaw ay kuma ina nya korode alege pe ga dagura fo ahmadu mo ko ba mo yade o yedda ko ade alaye ulla ko kafiru be kuma fo ala karabo ka mo ya ngala bana jendala ala bana ala karata dala wa ma fo usman bin sali trawe ka trawe ngaw mo tay wele iyere wele kana kan yere lewu labe go aya ka pmasuma min fura ala karamo kafiru fa ale fo Allahu akbar wali sinin fara daga abanga dim sawni abanga ruwi inshallah katali qur'ane katala prem gafe be ni kitab ma abi kuma dina ka amtana be katla ka nga adresse di monna ni mami famuna ni ra ko de china adresse di ko yodeo amo de law hatu burhana ko do fara ala karamo ko afoko ko nan ka daluyi ono bara sida Usman Traore o ko amadi ate silama jama kulu doye kadaga ko ga gafe ngono ko rane ko koloje ko o baati wala koloje o korok kelengele vo ko farbaati wala kunga wala mi ndira fa sebene de ka fo alakram Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyina na ñono fa sama di o de foray so de prophète o de semene do on na ka kiro fa sama di ko o mo fa sama di ko ray inna na nya fa inna na ko fa o abinye wa bu ya bo de la on yo fo pia no de ka vrai wo yo blogi do de fama ato ya bolo da usalo o bangana pia nga ebi jiyasa kana to kaye aw ka tafsir ko de no yiray o de kra bara isa kana to kaye de Usman solu Traoré cedo amal make ko al sunna ko mo wado wahbiya la al sunna ko ray ko mala kra sunna reka o to do ma fandi ci wahbiya ko ray Muhammad bin Abdul Wahab ono femo Usman bin Sali tafsir mine damo lula ebi jiyasa ala kra kofe ci de nan ko kana yede no kray akra molo isade wa ma fiye wa biya baju saudiyate al gaba de teya ala kra da dana ala kra sallallahu alaihi wasallam masir de tey arafa kulu de tey minate wa muzalfa de tey Allahu akbar ala kra re to fa da rasul ma indey
وتفسير من جراي نابي فامو المختصر في التفسير ايه عثمان يو ابي امالو ده اين يبرنا ده والميبولي المختصر في التفسير اتبو جرا والله ماكا ويوزو مجانا وده سبب ماكا abidi mo mafude katlaga ya muradi tafsir tobe kanga suman ne mosa a docteur minunye abara ka woche tan olu tlale ngoro ko at tafsirula karmo bakar mo nani mi zorla ko lu fana ka se ko baraka ka yenna be chomi e ala o befle qur'anenna المختصر في التفسير او كو قران التفسير توبه كان اسمان موسى كذا كاني دكتور دوني دكتور تفسير دكتور او فرا لي نيوغا فو ماتا كما ناني بلبل ناني وربلا نولو ما تانت لا قران كروفل لا قران تفسير لا او ما ناني غاسي غا نو ني ندمينغو او ما امسي افو جيمبه تفسير دو فرا لي نيوغا وابيا وبالا وتكرر وبالا تياني وبالا قادر وبالا جيب بدل بو فرنا يوكا تفسير كليغي وديني nga tabu grayomi okora dula de grayomi oy magay المختصر في التفسير amra magay Usman bin Sali awe yemi nga kafriye wakaba ko isoro de kawo jme yesoro minga kafriye mino dalu sababo nin gorane kono ere ba kala gana wa bibule wa koro wala shitri ka fala fon ne bina koro men voila bomana ngala te kuila kada ka tsega yelama ni ti ba yelama ibe bla kana ka ngaye ko re dabo ko juma nyoy ye daro de yele ndamina ngur tsega yele oyeta jumanye ka kina volle bu de be ahmad ka gafo law bo do gorayni ka firete abada lezi lebu dokuye silamaya de soro lebu dokuye tafsir ke ba soro ka tafsir lebu ka atwa di lebu mo sebe qur'ane tafsir la o tafsir ke ba de soro ngole bu tajenna qur'ane re ole bu tajenna ko muhammad sallallahu alaihi wasallam ala yo de do ko tafsir kolo jama kira asula ke imam mahdi blakana o kuma minunu fota te alamo fota te kiramo no de be aw ka tafsiru la ala imam mahdi blakana de kana o sutara korai ka o fili nu ka o wala ye muso ako toy ka to sutara lai o ngai ko me e ba ka jira ko ahmadiyahu o ka ga fe lebulelo ye ka ba ko soro sade kaba ko soro way kelende wo haba bisi ngomo yana ka pata ngefe ko biya karmo be wole lo mahmud digo bi hagedo ga mawo to ka keletge ko te yema la dablenyi mais les éléments non contrôlés o tuma bi ka jama glula ga ni jeyf life mambo ko ma misira ka wa biya be welledo energy tv la abina na ka gafe aw mena nandai anji tiwili lebu mbaw ka tafsiru la je tafsiru la amma be ke kenaka amana dinana qur'an su dine su tarara ka lebu la tafsir ka ba su tarara ka bu tafsiru kuluna ka qur'an su tara ka bu tafsir ka ba ka tafsiru kuluna ala sunna ta imam mahdi blakano wala mamman nan de kam dalu dilin ngoro ko imo ika gafe ngono dabria kafre nga am sura ka olebu ama kundigati nganda beda kana gabi ngabi wele de energy tv la aka na kazigi jew na yoro abina na ka gafe amna nandai aw manda demo lebu mbala ibada keneka no warai auta ama lebu lebu da keneka tafsir fe media kono abbe fale lebu la fa amadiata ni dogo ci dogi danga nyongme energy tv la be kana hintai Allahu akbar kona ti ko tulo ngada do ala fedi
ambo toy ami ga dalili mo flo gafe mi yene to ay Qur'an tafsir mi yene hay suratu bekata tafsir المختصر في التفسير آية جمع أي سورة غافرة ويتننى ولو ريكا بكاسوي تودي أفلا سورة الغافر آية الننا كرمك عثمان صالح تراوري أتايكا لجاي أو إبا ممي مو ولا ما يكون مما كوي أحمد يوفو كوي كافري وفلا قرآن كنا تفسير ميني أكرا مكا كلي دكتور تان أودي جرا كاكي إيرا تاريكا دكتورا كلامو وفده وولو يودفو كوتشودي ينزل الوحي على من يشاء من عباده ليحيوا ويحيوا غيرهم وليخففوا الناس رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من امره على من يشاء من عباده ينزل يوم التلاقي كو Allah subhanahu wa ta'ala wayo digi maka mamino yaja aka jona ni wayi digi roti kala ka woti ka kun li yahya ko tigla ma opma lu bi ganyana ma spirituellement ruhaniyala no lu nyana mana ala fekun ko li yuhyu muso lu fana ka sabayi kama woro nyana ma yakana ala kula sisa wa yuhyu ghayrahum wa yukhaffifu an-nasa kam go sadra Allah subhanahu wa ta'ala وكمن يلو كما هو سنجراوي سورة الغافر ويتنى كرمي فورالا ودكتور ما تناني يعني ناني ما تاي ما تان كذا تانيا سبنيو به وكمان ناني سورة لغاسي ونوكا كالجة نمي فلو دو نفع أفلان الغافر نقولني أمل مو سورة الغافر آية تنى آية كالجة جاواي ما تيجي oge jo menu ga jolu baba wala ko mbake di et no yo fo Ousmane o kafira be mi o way ko fem ye kafira wa fla ruta kono de o kuma e ba fo moye ku kana tafsir mi no la saudi ala wa ku kana tafsir le de minu e reka do ikale ka docteur diplôme di mo o lu de ni sebe o kuma jolu e ka kafira de la kana e bino dogo sade o lu fra kafira di magul de wa wo kele fla ka fo amade mo foro fo wahi bi digala kra ko fe o mi wora de o wala mo kele fo wahi digala ka ale ji ko ngam mo sodra ko mo wele kana Muhammad ko fa wonu grane digira Muhammad de ka ko ala bake wala ko bake wa yake dola e ko tibodi o de ka frewa e bi je sagan tafsirin do shi ko je kono wa be je fa be fe kele o ka fira do ki kele ni e mi no amade wala yoro kele no fe wa fle koy amita aya wala jume to bes momo wa bi du momo fu adili fu o ko ko rasinga no fe o kata woni aya ngorola allame الله يستفي أو يختار من الملائكة رسلا ويختار من الناس رسلا كذلك فيرسل بعض الملائكة إلى الأنبياء ويرسل الرسل من البشر إلى الناس إتلو بنا قال بكرين لك ملكة دولا كو كتشيدوني أني أدم دو كو كتشيدوني وكما كو ملكة ولو بيتشي أدم دو كرلا مو وكمانا no tira kera mo ko kera no mi chisira o arma de nyomo wala ko mbake e ba fo nga fo ala ko atake wa e go fo da de beku ima e kara mo yeni sebe e kara mo versa wadi ala de o ru jama fo ya ka fo ko ala ko atake ala mi wo ko aba ke de o ru se ko de ga wa amu de ko te
ala ko mi cidew ji aw fo mo ko fañina ala be mo ka do korera ko ruga cidew ni wa be armade do kere ko ga cidew ni ala wo defo muhammad yi suratu hajji aya bidrun belo blan duruna wa ere tara kala minu ve makay no li ka do tora dimo no de buya diga malle anno wa minu yo buya dimo o le tafsiru minge wa o flani wononi o le kele be ko anno defo o ni kubi kafira do ga do on gana ko jira gena a wayi karamu go ya kafira do ba kele do lu kanare wa an mulo kafiriyate o kama on ya fo pian wayi ra karamu go ya fo wala kira ko mama bi mo fani abaka ira fare nani yara kira tibodi nanni jawdi wida imati ira karama wonen ni awni tafsiri ngawa angata ni surat me surat nahli ala o ya flana kata tay kala je surat gani tafsiru de misera qur'ane nyende lamani ke baw yeli ke baw surat nahli ayata aya dem no were tafsiru kele de ba sebe kuma kam se ataye nga min sebe ne do lu flani ينزل الملائكة بالوحي الذي تحيا به القلوب تحيا به النفوس على من يشاء من عباده من رسله أن خوفوا أيها الرسل الناس من الشرك كورالي ينزل الملائكة على بيجي نيجي ينزل كلندر ينزل كعبة جيجي على بيجي لك نمني الوايا كعبة واحد جيجي واحد جماعة الذي تحيا به النفوس أنا بدي نوبي نينا ما يسوي منه كده وبي على كود دومينا كابوديا ساي هنا وكراي spiritual ما كنيا با كنينا ما كدل على كولا كو واحد مي ني وبي ني نينا ما يا على بوجي ما كا ما منو يا جا كتشيدونا كو تشيدو منا أن خوفوا أيها الرسول الناس أي أو تشيدو أي أدم لو صدر أكو سبكنا على فكوبا مش شركوا يلا كوالا بينك على دين ديك محمد كا قرآن سورة منا أفوا سورة النحل أيا فلان كتا أمر مكة أو ني على كو محمد مو نبي ملكه ديجي ني واوي maka mamino eneja nguso ko mo sadra kabo shirku yala flan ga yala wa ayuka tafsir kaba ulu ya tabako ko wahin yara ko tahya bihin nufusu alli bin nu saniya ku nyana ma kana ala fafe o ko mana o kera mun no ni saname na ko o mana o lu ga sabata kam ma waraw sadra ko ru flan ga nyana ma kana ala fafe amana maka ni nyonga qur'ana e wa ay ni ere kalna min mulo ulu ko qur'ana deni wa utaru de kay adlaro de lawde de nin dala ma nyama dika al mukhtasar fi tafsir ay wula kasam ya tawadi sinibe akata jira ila ka korofo ay ta da yere mo adda na da ba fo fada bi yere kada ka ayire neni aya karamo wonen ale ka fira dugo ba dukan abe fa be fe ay ta me ka sula mun fone kwa ka ke ala ko ka ayo korofo na sira ka koror fa min dene tay fem jejelo fa bere gelebe amade o budo wa ngawne cey so no on cey kufe on cey sufe on cey klebe on do mewa mambi bul qur'an no roñe o tigi de bedde bila on do bul qur'an no roñe on do mo wori ka fo ni ko njogi ci njogi jo na ngana qur'an no rola bi om la ko wele dawa e kunna bidi nga cendo ni ma kunna ka ba slogola igala ba kala ba to bi kuma do fo yira tashi do nya do kra Usman Traoré tali nale ya do akal na karbo mu fe Saudi ala katla ga mai ko ay ya fo to mi ha kun to ko so kala o kuma gal ba kala to ta do kuma mi yera fo wa gafe ma bolo yere o kuma yemi o kuma mi se aka suno ba to kanu akana jigala ni ma suno ba to mi vo timi no mo yere am ta yoro meza suratu al-arafi wa ya bisban duruna
ninga fe kele ngono ni ngura na kele ngono aba da mo de kayre ka krofo mi zebe me uwe ka karamo fe kwa ire ka fo kayre ka krofo akaye qur'an nyinde al mukhtasar fi tafsir وكيف كان ميزه فله يا بني آدم إذا جاءكم رسل من أقوامكم يتلون عليكم ما أنزلت عليهم من كتابي فأطيعوهم واتبعوا ما جاءوكم به. الله أكبر. ولو سبحان ديني ويمين سبع كرلو ديني كي أول ما ديو إذا جاءكم نكراهم رسل تشيدونا من أقوامكم كبائركم هؤلاء yatuluna ubikalanike alaykum awye ma unzilati alayhim min diginuka min kitabi kamani ka gafe ngonnana no qur'anani fatihum upmayt golu ko de atihum rusul atihum o krakale ne koy kaka tugu bana atihum kaka tugu no fede wata dum toyde ayo ulabatu wata do wakati tugu no fede ni suratul arafi ayat 79 o yaye ya bani adam may yatana ko rusul minkum yaqusun alaykum ayati o do tafsir min galla de nyode kala ni aya kala kamo sini be aka gafe inda katana e kamo kay nyorola o ko wo qur'ana ya fo ayu ka tafsir ke baw ke to ga so yo mi fo o fango me parce que amade o taje fiu amade o mo fo qur'ana mi fo ngani mamba ko qur'ana bla pew ibi fu de fo mi de amade o tay o mana la man ka baw kwa kana ahmadu ka gafe san kada ka afo ko trawara bina kono wa lu ka tafsir mi voilà atlo bola sa wa ko lu ta indi sa ko bi di fude ngaw manda fere kada ka petrol de ngata mulo am tlaka do wara imprimer no worde petrol do bo lu mulo ko lu tabi di fu o fu ina ay tata abu yoro bole ka kalaye o da lu jole nani wa anga mi sabade di katote ha ajara sisa suratul arafi ayat kemeni bioro vla ani korondo uko todi ma kana min hikmatillahi wa qara Allah subhanahu wa ta'ala ko ma kana Allah yazra al-mu'mina ala ma tumali hatta yabiza ila khabisa min at-tayyib wa ma kana Allah yutlakum ala al-ghayb walakin Allah yahtabi min rusuli man yasha fa aminu billahi wa rasulihi qur'ana ko kwalatna auto nyongu vuro frogo bola faga ni mani junga wulu mako boyana ko nga alatna gindo parata awye ko abel singa doti ngai ni mai pato kade ko nga alabi kere like aka jono ka doke chido ni o ko ma no kera ko e awlu mani jo alle mani o chido na de fa amru billahi wa rasulihi sisa wulu mi zamana fle ma kana min hikmatillahi an yada'akum ayyuhal mu'minuna من اختلاط المؤمن بالمنافق وما كان من حكمته أن يطلعكم على الغيب ولكن الله يختار من رسله من يشاء فيطلعه على بعض الغيب كما أطلع نبيه محمد صلى الله عليه وسلم على المنافقين سبحان الله ما سيدنا مفتوح بلا أمر مو الله كرم ولا يده ولم يوقع داك أبوه ko Allah subhanahu wa ta'ala ga hikme aka kodon ko tabla ka aw mumno kawtote ka to nyonga frifoni nyonjan me develop ko ala ka hikme do anaka hikme to ata auto fiyo kada ka hotel ala me bilama mo de to chandra ko ga ma ala mnge ko ga hikme fana o korte ka fa hikme doni mara ko tato ka fo kuma akasinga gindo reparta awye aw kasinga nyman jugumaro katikete de ko nga baga todi kabi do kerengere awla walakin Allah yakhtaru abi kerengere ke min rusulihi aka ci do na man mala mamin no ajoja ora mamin no yaja fa yutlahu upma abi munga wala kabi o yenge ala badil ghaibi ko do le do ka ayni may la mede walakin Allah yakhtaru min rusulihi man yasha fa yutlahu ala badil ghaibi ko nga ala bi munige kabi kerengere ke ci de dowla ko lu la yenge ko do le do ka ayame
ميمي دا كو كدوا به كما اطلع نبيه محمدا على حال المنافقين سبحان الله سبحان الله تي كومي اي على كرام محمد اي كودو لي دو يكنا ما تومي ne ko kuma kabi do krengre ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ko fe ka cido na ka ko do le do fana jira wala aw ko to bele usman bin salih usman salih traore foni bolo day ko gatlo sa kan fay ko kam woni karam ko kat tafsiru de tan ni dai ka sa ka be kama atla walakin la yaktaru min rusulihi man yashau fayutli'uhu على بعض الغيب كما أطلع نبيه محمد صلى الله عليه وسلم على حال المنافقين سبحان الله أولو يرى أجوا كتماون دعائر كي كومي على كرايينge gido do kachomi kasro ma wara nyete wala munafiqu gal halala ko abo chola ala bina kerengera like ala bina kerengera like aka chideuna jodo la ka olu yenge ko do le do kuna ikuma yara krayiyenge ko dogole do ka tobi ala ibagara mode na gara kafira do bami wata nyege me ka tamam da ka sare subhanallah usman bin salih ka gara todi yew wa biam lebu mamudu gabi ya famode iga mamudu me nut ko me atay ma organiser ko de amade ona te kwala ka dogora do ngi amara madimo ngawta de be yere jabi nyama ya kadide woni fle ka be lebu ni ango toy woni suratul arafi eswan lay ala imran aya keme an bolu bla ani kono do suratul ala imran amaba amna jumenda ko fe suratul arafi aya bisegi ani kelena ukebe ka kabago do foye ango fara lame yaro sura nyere o ayayi na o ba fo wali akhad allah sura ala imran aya bisegi ni kelena misaka nabiyina lama atidukum min kitabin wa hikma summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minuna bihi wa la tansurunahu قال أقرأتم وأخذتم على ذلك مثلي قالوا أقرأنا قال قرآن قرآن أفلا تأكلون يلا أتاتاش وأي هكليتا نبقى فرا هكليتا كم بيا كفالا كرافنغا إنسنا كتا أوكي نيجو مسافة تقولوا بقى قرآن قرآن wa ofla au ka tafsirula obebule munafa mafu moye ni salaman ngi bi ala karabu yabi yoro munafa moye ku kana tafsiru sa alo be sugula yo go sugula wa o be sugula fendo la de nga amado tata le sugula o de kira bare asube tafsir ko ko la kira nyi bora aka jonga musofe ene ala chobi ka wa eta do kiraw ube je ko ya unyiba ala nyina horo musula je musofe ko rubo tola ngana kuma fuso be ko tafsirula ninga nga toyiwa eko kan ngeni wa e mo go nga wonna wa we ben no mo moke opma ite ala no fete mo mon no fe amada juwa de bi kono o yira lebu e wa biya be lebu o yima do no ba be lebu fefe ba ka tirga da internet ga ayira de lebu ngani ko do make ko do tido flana nabi Sulaimana suratu sodite aw ka tafsir la sebe me ko wo tafsir jume ni tafsir kelen Muhammad Usman Salih Traoré aga tafsir mukhtasar fi tafsir dakatira docteur timing imi ta chocho fala ka wayi dimo ko tabi fu sebe u gaba ka fu me zaman ngono ma fo mo yibi e da to nyafo ka qur'ane ke malangulo gafe o bodo tafsir kono o kende amade ka tafsir kono anga sigi nyengo television beki tata ami liwu chama ba ka gafe kono ka jira jena wale bu kleble ko be ga suratu tafsir ta kalaje abe yoro mina ka fo nabi Sulaimana wula da fe aka so chacho oluna na tebende ndamna nyefe ale wala yoromi aw ke baka bisa babodo
وقت تفسير نبي مثلا كل سليمان التورا سون نوفل لا فوت لي ترابي كلي بنامي على كل سليمان دينا كوي سيني سون نويه ne tura so fle la fokata tlebe selma de temenega so ay no godula o fona ko selma ne mge asena ka so kundige tigeli damne ku tige ku sena ko tige kafi ena ala selma la fato de ala go fo clear to ba qur'ana kono ni tafsiru fude ngabe no abata no ni yono mana kabe amadi ngabe kono iye ko de da ba yono ba be ngomo mali kono tijaniya kadriya shafi am be je be ka kadi filum nani amadi akele de don ni wara ina nyangana fole do ay do ngata do atoka di ina tevela aka kata suru tagna amin lego nyira be takono ala kala be atade anya bora muso fe ani ni nyanyo na to na nyama ka fatwai ka bega so kungulo tiya wala fara korana kono ala kungulo tiya fara korana kono ala mufo ala ko wo ay so de temetoy apu flakata tuna so kun tara kunana hatta tawara ta be hijabi tuna so kun kunna Sulemana na anyatu la be hijabi duranu ce akwa akamgo ayu saki kana rutu wali ay sonu ze ko gura kana de fatto fika masan bisuki wal anaki ko kuma na Sulemana ya dabre sisa amada flani moni zene abena de abi so ujaki shu ko lu munu mene anu sakulu fatwa masan bisuki wal anaki وني تقرأ تفسير القرآن بالقرآن يتفلو لفيو ما سورة القرآن كنوا سيد تدعو على كتب القرآن كنوا وامسحوا برؤوسكم مفوق عمله أي أكملوا جوشي على كوا أكملوا تكذبوا أنت قرأ شيء إنت قرأ أيها ورثة وأمده باكر دي نيكو غيرنا بقرآن أيها ورثة كجرلا إن على شيء kundiga de farawa sendiga farawa sa ko tiga farawa kandiga farawa afara de Sulemana bena ka bulu ke kaso kangono hunu mene anu sarakulu fatafiqa mashan bisuq wal aanati ngai ka dogotoro mata ani nanu were weni fili bayenge weni lebu bayenge kurane kono ngaw amada no beno amu lebu ngai ko ba ka amada lebu amada nana de lebu mini don ba wiya sex kurane mo silamaya mo ko lebu sura imam hadi dano de gamo e ma ka ngal lebu to de so e kana abbe weleledu aya ka tafsiru ta anga tafsiru anga ta indari tebira begi tafo adama jamina jeno atwali jenuno balma subhanallah abse jangi baba wonu fu fole flani katla ka dalu mon galo de tomi nya dalu fara ta suratu maidala wamsahu biru usikum ayi akungulo salo asai tato o ko de ka akungulo tigawa sai tra fro ko ni sire kungulo ka gatigawa ngo do be kele tana Sulemana kunga fatafiqa ay damna nike mashan joshilla bisuqi toydi sana kulola wal anaki an kangono ala yo kele do wa musahu kaka joshilla birusukum akungola o ko ka akungola tigawa Allahu akbar woni ka karamo ko afliwo wo yirani ala ci cedo Allahu akbar wo don tan na de yo ma de noro de kulli bu misra Sulemamo don bo kan dashi do fe kan lebu bla Sulemala kan no bla Sulemala amade onana o lebu de sutarali kamo e bo ki wo amade o ke lebu tay yi ga lebu la kana ga de fo ati karamo ko lebu malu wa biyo aywa ata goro so e kenay ni mi se ga nyara fo danga ta energy wila aya ka korane ta ngata amade bo ko korane ta amita ka lebu tama jira jemana aw nana de ka sutra woni keleni ni ngale ngoro ko date lange de blala Sulemana ka silaga Allahu akbar wal kayna ko ala ko si jasadan ko date lange awne ala to farawa subhanallah ngan no ratigo tena be ko bu yara ko no de o aju ara mi fiendo ba ko nyati blasra ina ala te ni amare de je ko Sulemana se ka flabia alli bule ngoro ko ka be no ala ka tay flage am to tan ble ngon moko tafsir ko mais amade ko no تفسير فرفلا أتوالي قرطبي أتوالي خازن أي خازن ترى تباري نمو كناي والله نيجي نتو نيلي وفما يبغى كناي
no ale wala amade blakana madi blakana ni legu mi tafsir kelaw soro muso aku sutra kaslema sutra ka wano wala alsal yakub dugure ale chorobaye abtu tafsir kelaw fo anda fe ga duku kuma ale chorobaye am ko do to ale bro ya tafsir ke ba ko magan legu chama de ke ala ko falata kuluna ko ni kuma fora ata tashwa era tashwa ni sonoma ina late sonoma fato de ya ita masa korodo ni ma korodo korane suratu maida ta kama sa lage maida ta itro kama sa takata oh aida ko ima ko aba to hubal kari an zikri rabbi fi ma an yawa ka furade ayne kuma ya ka ala ko bomo ala ama fote sa ta korane fa wara fe ka an yi ka yoro fi yawa mina kale ba me وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعدة وعدها يا الله الا عن موعدة كنا بلي ابراهيم اكا يا فايني كا فاي كي كادو اوكوي عن موعدة ليدو كما ليدو مغمون نيوني دو ان كوري اكامو دو احبط حب الخير عن ذكر ربي هير فون فنم منو اولو يلي دمنا سليمان بلا على كفولا mube ka fle sisa me ka mulo magala ala ka masaya na ka dal ka bakuya o bi Sulemana bla o de ka miro la eyo ke ko Sulemana nyino ko amu fiesa ka dora fiwa Qur'an kele ngone de wa be ko ka yera la na mato na to agoro watu leta agoro ni digo bi afama me ye ma nyina mai ke jama kulo nu o babla ko la kuma ni do ko ava yala taw iyo ki yera la nyem sala kele no menawa shalu ta otodi o mananu bitariki alihatna an qawlika o mananu bitariki alihatna an qawlika ya mewa o koradi li qawlika on nanga joto ikapuma no ngamo ya yawa o koradi ki apuma no ne ba anga la mo fiyete wala ala jessa korane kadide wa hamade de ben naje kono o timmanani ngana ma yu nani ma bi legu de Ousmane Salou Traoré iye wa be bese ngom afla koroni ni ma se amadi o mo witeme grefe o dalu sono madi ngami saka abul make abulla ka wasu wala sisa wa nye ko bali asina ka kuma fudo foti o nga anya bese ke sika yaramo nga unda fo ale kafri on la dawledo on ngala ni do ala krafe ka fo kana fo islamu mo kafri ala karawo kangarda o madi na fo tara du kulo joro amma fo tala jakulu shi mo kafri aw mo dara ko no aw nda fo mo kafri ngama fiye igo amade kafri fam no fede o chama ba ka gafe ko no wana kara kamma lebu ka gafe mai aw ka tafsiru de mai amade de kango fo je ko ngamo fo ngede kama wanya fo bide o ka fo kanya fo kan zigile to de so ye gare anga tay nar chevela mufti Umar Sisoko akla alitna baka bismillah ale farfo no mo suga fe ko sobe so ye gane wa bia be o obita atko ma krenga konte sema jeblu to be ni fili wona na fa ahmadia kadira o tiyani o be ni fili wona na fa ahmadia ay nyon deme فريان ترو بعدكم بعدا واختاروا منكم من تسكون به ونجلس معا ونناقش ونناظر تأخذون تفسيرنا ونأخذ تفسيركم ونري الناس مساوئكم كذلك ترون الناس كي ترون الناس أيضا مساوئنا أيضا غسي لغوم من أنغا كون أكاجرا دينا أغرا تجرا والله يا دكتور فوي تاون داكونو فمي اتواري قران داكونو nga fu tama ba ko tafsiru kono ata lu flani amna kuma joya 80 labla kaya fayin kubra mamud de gofe silamo nyamadi nga ala reke silama jokulu mi mayne wa biawi kuma be o bisrabla kana ba amadi omo olu taro ka fo on ye chowi chibe ay chowi kleve ay chowi ko kono on ye chowi so kono amma mo wole kada qur'an no radila utina so e kane on ganu kuma ninge angunda wa mana de assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh
وعليكم السلام ورحمة الله. نواتينا إن شاء الله أمي راديو رابع FM نمي بعد بلا جنيفو مالكنا مالكوكا أنا راديو رابع من سؤالي أنا نواتينا أمي بلا جنيفو نينتوي أنا كرموك يا شيخ عمر معاذ كلوبالي كسر نفهم دي بالمك سول عثمان سول تراوري منتدى المنيدو وكمان نواتينا إن شاء الله تعالى wati caman kɛra la ka ban ni ye nɛguru an bɛna o labila ani kanubaaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu tulo bɛ an kana diɲɛ fan o fan fɛ 92 39 radio Rabwa FM dɔw nɛguru la assalamu alaikum ka wele ka bɔ min Jawate bismillah alhamdulillah Alhamdulillah. Ya. Amin. Jawate. Alhamdulillah. Jawate. Bismillah. Kau boleh kau mi? Sayyid Traore bismillah fadal. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Waalaikumsalam warahmatullah. Nin tu iska suyi hal sami yang guru ala blaleme 20 92 39 kodom na dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kawali kabomi. Kamu kalama. Aku kalah sare. Sare bismillah. Amin kanku wala. Alhamdulillah. Ini sare. Sare masya-Allah. Alhamdulillah. Sama kamu tu. Ada doktorat dulu di sini konon. Kuna ada doktorat kami. Pak ini itu tentara itu. Syahadu. Assalamualaikum. Alhamdulillah samiye ngajuri ala balema 20 92 39 radio Rabwa FM 20 92 39 udah ngajullah. Assalamualaikum. Boleh kabomi? Halo. Udah ngajullah. Assalamualaikum. Boleh kabomi? Misra bismillah. Arama. Bismillah fadal. Alhamdulillah. Insyaallah. Alhamdulillah. Arama. Jaranya, full jaranya. Ya. Amin. Jazakumullah. Ngajuru ala dalimen watina 20 Assalamualaikum. Traore. Pokoknya ada. Bismillah. Kita bismillah. Alhamdulillah. Boleh minta labasa. Ini sagau be. Syahadu. Allahu Akbar.
kata tu bukan terima ayat yang kamu mengosong kuat yang ada kekini. Utara juga ni yang dua saya kau tidak mungkin kerja. Kalau hakikat kau dah kena. Orang macam mana orang ini orang kau yang dah kena kan? Now kita dah apa ada dua kita kau kono. Kalau apa sahaja orang mana kerja dunia dah terlalu doya, terlalu doya untuk mufana. Aku juga nak ni orang ni tu mana itu Ahmad Jara, ni Ahmad Jara orang ni tak kira pun ni apa kota tu nak ber. Anak tahu ni nak ia kata macam ni. Manusia so ada kerja ni kena diamal. Amin. WhatsApp sana kan ni barang kena belajar. Urusan saya mina sama kan belajar. Nala sana insyaallah. Berarti kan yang saya. Chalo. Tapi dulu kalau ada WhatsApp sampai ina tuya foto ina. Ni ada mai mau kai. Sana kan kan macam ina pasal kan itu sama tu mina. Insyaallah. Ini nanti kalau lupa baca dulu ini lagi ada. Ada pun kalau jadi ada robotnya kalau mau menjadi kalau sampai calon. Amin. Kita amat berani orang. Alhamdulillah. Amat berani sama berani. Saya ada robot dari kalau masa. Insyaallah. Alhamdulillah. Kami kita kan belajar dulu. Insyaallah. Kami nak mulubat kita. Sesekali kalau ini malu. Alhamdulillah. Di waktu nami kai belajar ni soal ni anak muda ni dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awalnya kami. Kalau Bismillah fadal. Amu sudah amalan dalam bahasa Indonesia. Alhamdulillah. Kadang nama alhamdulillah. Karena dua punya adalah Alhamdulillah. untuk sudah belajar. Insyaallah. Amu ko alka ni orang ucaya. Tapi aku mahu itu. Ini kalau tu amalan itu. Kalau kita minta nor di amma. Chalo. Terkadang aku selalu belajar dulu. Allah Akbar. Mungkin saya nak ambil dengan kau. Saya lalu terlama kalau babi. Allah Akbar. Kami boleh kalau boleh ala kami yang tu. Amin. Ala kami yang aku. Amin. Kita boleh ni apa kita boleh kaya. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nin tu ye saramu Bamako kati mara bela jini hasa miye nga juwe ala bila lemme miye ni karama vya 92 39 dola me dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abule kabomi. Canta. Alhamdulillah. Kerana itu boleh berlaku. Jara bismillah. Masyaallah. Mau dulu lagi masyaallah. Alhamdulillah. Nama Allah Ahmad ya Allah kaya. Amin. Kita Allah kan ini nawar. Allah juga mahu ini kerana. Amin. Kita kan kita tu. Allah kaya. Allah kata kita semua. Apa lagi? Aku kata usah kau ini ya. Aku pernah ni kalau. Aku tu bukan di sini kau. Kalau mulut seorang tu. Umar saya. Kalau kali Allah itu terlalu mulut sama ke. Jadi ini semua okudi. Kita mesti kali. Ini semua okudi. Itu boleh dia. Chalo. Aku tak kami bahasa. Kita baru hati lagi ni. Alam bukan maya. Umar itu dah. Mungkin aku itu tidak mau kalau tak. Kita tadi ini ada yang itu. Anak yang kata itu. Ini mulai. Allahu Akbar. Lepas mai itu. Supaya ini usai kau itu. Wih dah ini kan Allah. Aku tu punya. Chalo. Kita apa tu? Allah. Kita nanti ni kemu. Kita kena kata kemu. Chalo. Kita kena orang ini cakap.
ni waati na diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an na an ka foli bɛ don. Assalamualaikum. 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 Bismillah. Ka wele ka bɔ min? Bismillah fadal. Gato ni tangani karamɔgɔ ninnu ma u ka fani kɔ voilà donc n'o ye gato ninnu ta ni fɛn dɔ b'a la komi déjà ni gato sɔrɔ ka fɔ adresse dɔw ma voilà n'o ye adresse tigi ninnu wele ka n'o ninnu contacter directement ninnu ta donc ni ye kunnafoni jɔnjɔn ye u bɛ se ka sɔrɔ a même temps mais makarani mɔgɔ ma dɔn k'olu ka a ɲɛfɔ olu ɲɛ donc a bɛ taa wele fɛn min na o de ka nkalon dɔ tigɛ bon a ka fɛn dɔ a to ka bɔ min cɛ ye sira kelen fɛ wa mais pour déjà ni ka o fɛ o bɛ se ka papier dɔ d'u ma min kɔnɔdi bɛɛ lajɛlen na ka dɔn n'o ye fɛn dɔ ye n'u bɛn na dɔrɔn o ma faamuya ka ɲɛ donc o bɛ soit o bɛ numéro deux ninnu wele ninnu ta ou bien soit komi chef fana fɔra fana donc voilà bon donc sera na directement même temps quoi voilà donc ça c'est plus mieux o k'u ka karamɔgɔ de d'u quoi. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sami yen nga juru ye Allah bilalen bɛ u dɔ bɛ nga juru la. Assalamualaikum. Ka wele kɛ ka bɔ min? O fana bisimila fadal. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Ala dila mɔgɔ minnu na m'a fɔ ma o dila ɲɛmɔgɔw o waati la ko ala ka foyi fɔ diɲɛ ko dɔrɔn de fɔ. Ne minnu bɛ ni saga yɔrɔ ma ka jamana kɔnɔ tuguni u ko ko jamana kɔnɔ ka t'u bila ɲɔgɔn wɛrɛ de. Mamadiya fo ka kila ni mɔgɔw dɔrɔn de ma ka jamana in lakina ko bilasira ka an b'u sigi la ka jamana min lafiya n'o jamana cɛ to ko ka hakili jamana to kɔnɔ. An ka ɲɛmɔgɔ ninnu jamana cɛ to ka t'u yɛrɛ ko siya ko olu ka juguya o sira ko siran na. Ne ko bɛ dugawu de kan n'o ɲɔgɔn bɛ taa dugu bɛɛ n'a bɔ yen. Ala ne tɛ o ala ka Inshallah. Jazakumullah. Ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la nin waati la. Assalamualaikum. Ka wele ka bɔ min? Kayi nin waati la bisimila. Kayi bɔra ka tigi ye. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Chalo. Allahu akbar. Inshallah. Jara, Allah berbaik kepada inshallah. Inshallah taala. Jazakumullah. Jara, kami kayak apa bu? Nin tu yang balmakɛ kay kami kay bɛɛ lajɛlen fo nin waati na inshallah ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Assalamualaikum. Ka wele ka bɔ min? Ɲamana Kojo bisimila.
Tema ini pun berada gapi. Tiga. Kadang muat. Kadang hati itu sekarang itu dah satu kita ini dengan ini itu selalu yang melaka. Ini belum hanya minyak kami fokus di kata apa. Jangan lah boleh kan. Ini kan kami. Insyaallah. Karena yang berusia itu lah. Karena waktu kami di kakek kita kalau beritahu mereka kan suami. Sebelum kita semua ini kerana ada alhamdulillah kan ini ada boleh kayak boleh cek ini. Aywa, insyaallah. Ada kali tahu deh. Amin. Anda pun drama aku kan dia kan dengan dia juga. Ada juga kadang kamu kan lo ini kami gitu. Karena dia banyak kan dia pernah tahu ya. Kita juga. Aywa, insyaallah. Ama fo ko joye bismillah ebi fo ga famia la o ita fami no mano na jako da ko be fliga da ko na chenga Usman mi e corona soro ale tanga na corona tu fa ka yo kewa adresi ba ka ti bonora ayo kewa amoke awulla kana amoke aya bla internet de ga amode ka fira ka corona sa e ta fo Usman e ba mi ngotinya fongele ko jaga corona ka kana ne kanu jena ere ne te kanu ni ko ne be kanu nyama so ne be malla ne te majiga kanu ni ne be che de ni donc ko jo kana ne kanu fiu che kanu ne ko bi che kanu ko amna nyon so re ko mo mara kana ne kanu fiu che nga che minge ko ne dira mo do fe ayere ko telephone atwa adresse bala papier mo fana dira nga telephone wala ale nga telephone ga awta Umar wala ma tando ni meta ne ma fam de ayo kawa amoke ayo machi machi aya fo misir ga dano mo haide aya bla internet ga dianya fe aya foto ba ga cherche chando ara yo bobo ande go ke digina na ai ina di ai an ni digina wona ra ba ne ani che to fiu o di maga kan lo fa ani fo be iya ngano amanga che mangano la ango te ka fo la o mona kan ango ala tadi ni ngano ka iya la kan ni mo ngano abana bi yere amen ga juru ko do na juru assalamu alaikum tawli ka bomi Musa bu bismillah fadal alhamdulillah Allahu akbar insyaallah Allahu akbar insyaallah jazakallah alhamdulillah ni wati na mi en ga juri alabda me wati ko ni ga ka sende ko do ga jula assalamu alaikum bismillah fadal alhamdulillah fadal alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar chadu Allahu akbar cha yoro chamana koni chadu spicy chadu alhamdulillah
إن شاء الله. إن شاء الله. الله أكبر. هذا تأويل واتي كون نغرا ان شاء الله. السلام عليكم. تلفون فلاني ما مزاga do kontra am telefon flata bana wati bana aya wuru fana ba ka do. السلام عليكم. أولئك أبو مين؟ بسم الله فضل. بسم الله فضل. أكلوا بالا بسم الله. إن شاء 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 الله. آمين. 100 100 100
جزاكم الله لباتا ان شاء الله. سليمان غرفنا ماري تاسيسا. السلام عليكم. كولي غبومي. وعليكم السلام. الو بسم الله. هربوا بسم الله. الحمد لله. ما شاء الله جامع ما شاء الله. Udah ceng. Mana nyama seranya boleh cema ser. Ada. Amin. Nah, insyaallah. Jazakumullah. Arufana. Amin. Arufana bismillah. Jarang. Ame Rufana ta insha Allah na le sira kadu. Watina. Assalamualaikum. Kuma kuzobe. Bismillah. Assalamualaikum. Amin. John. Ni fɛn bɛ kɛ ala bɛna ni hɛrɛ o kɔfɛ inna ma ala usri yusra Amin. An y'a faamu fana ka ye jazakumullah. Ala baraka. An b'a fɔ bɛɛ lajɛlen n'o wulila kuma bɛɛ ko bi ŋmara da Ahmadu la ala k'u bɛɛ ko kan. An b'o fɔ a ye an mana jamana in kɔnɔ. Ame malabata Sulaiman Yendo Rafana Mamalita. Rafana bismillah. Inshallah. Rafana bismillah. Bismillah. Waalaikum salam. Marhaba. Chalo. Chalo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inshallah. Ame ma dota jamana ko kan. Ko fami sai kana Sulaiman. Wala inshallah. Assalamualaikum. Otigi temana. Allo bismillah fadal. Waalaikum salam. Kawali kawami. Lagina bismillah fadal. Halo bala bismillah fadal. Wala direct ga. Inshallah. Alhamdulillah. Masya Allah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Amin.
kaba han lo wala be kaba lo wala kaba net lo wala kaba kaba ya famu hagli wala awo se kusi awo awo inshallah ya famu kaba ada baraji awo kera alhamdulillah mala sona inshallah bien inshallah jazakumullah wati wara aywa kama jazakumullah ni to ala ba ni kabo jamana ko ka ama fo ko jore ego ko ama che ni jamana ko ka mo ko yare do filla ka de kon na chega ajabi yuma to shite ka de tay ne ko inshallah o mami bele gele fo ya fa ni bebe ka ni mali bele gele be albi ka do ka jamana ni anga na senga wala kadaka dona be la alamina ko ma ngap mo dawra mina ñoo vaga be mali fa be febi waaw nak la hakil ma kanga do la ka fo mana ni do te chuti ni do te chuti inshallah o drai fa makango ke fanda ko ba dimisango ke ma ko ba ko i jole dale sigi mo me mali fo voy tay bi do ke ba ya rabbi ala ka do me man amin amin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah summa alhamdulillah nintu yanye shina inshallah radio Rabo FM 120 le 24 juin mois 2019 ame alla me ba bela jele ko sisa mamnu be ni ba ka ramakella soro na kunu sirabe abza wuli ke 76 30 27 33 76 32 27 33 76 30 27 33 voilà 66 76 08 21 66 76 08 21 ni mande wele kana inshallah ni kram ke bin nosro radio munum be nu soglen be anan watina madam ne tay ko ko siga so sibu anada ni belajine radio tan an wolumla o belajine gorre assalamu alaikum watina wa alaikum salam iklo talawa bismillah wati bana bismillah kuma ke be radio lawo inshallah jazakumullah wali bedreti la radio ka bismillah ايوه ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله جزاكم الله واتي بنا الحمد لله راوري wati na inshallah me bitanyo gri anye wati dota inshallah amla me bawo ko nga furi buye anga ko ko ndi bawo ko bela jine ko inshallah barana chudo sabu ni tu fenye ko makaka ka anala sona ma seng segilu bina ka ka mi ala sona ma inshallah amo bela jine ko akalla min ko mana wati na mali ko ka ba ko ana lamini bela jine inshallah ni mamu ko bana aksa wali 76 30 66 34 11 66 54 96 11 vraiment 77 86 78 3 77 86 78 3 kuna funi fe mana bola nala sana ma amina bela jine di awma kuna funi waru funa be ni ala sana na amina bela jine di insha Allah taala sinin su amina nyon sura 29 23 لو كرافي سليمان ودرابو ما برا ابو بكر الصديق ما هو اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين
Wala